Malion ani yango Malion tara election la je kalo mugani kononton pour que ka président kurasi o election ani election si te ñoon sirafe muna aba donc abni janvier 2012 surtout mars ni avril 2012 Mali ya ka horoyan na dambe aboshirala Mali tlala Mali kontra jamana fla CEDEAO barake transition be ban domina ala barkala Mali koronfe kumenena gouvernement yata administration sigira kidal ni menaka atora ka rebelu ku cantonné ka marfa bulu ba famo ko désarmement et cantonnement katla ka négociation ke gouvernement ani rebelu ka ben pour que la fie kana jamana ko o de Mali situation septembre 2013 mais anana mouye mai 2014 Hakilibali jamana dombali jamana tabulu sira dombali uyake ay koron fa ya perdu tuguni aya perdu pio kidal menena nga soda sufa prefo fakara fu Mali est nord perdu tuguni Mali soda sikata gouvernement sikata moshitete kata koron fe nama yamriya ni rebelu ola yafo kabni mars 2018 yani élection ko malien anga langini bay mbi o te élection o malien ki tege de nyoma ka bo dakelen fe ka fo beka medjena ko amali deun amba ka tege de nyoma kanga horeya nan dambe ka sige ama o de malika lagnini mais nana munde élection kera malame utara élection la ne fana ngai candidature do élection la pour que katanga hakilna fo malien u ka famu hakilna ibu yo hakilna fo anana munde élection ko fe campagne be ke domina ne hakilna fo be ame ko ka Mali dambe segama ka lakana sabati jamana kono ka fantaya kele ka sene bagamara moni ka sisi jamana kono jamana be se ka baraka tanye yo be fo campagne abayame election ko fa na muye et résultat minum bora election na yufo utukalo tlefla ministère de l'administration yafo cour constitutionnelle la ka asinsin ka sabati utukalo sigi libi nko malio minum voterane chokorobaw démissionnu muso chew kabo kidal fo kata kay Mali dombe mbaw fo ka wali mando ayo segoke aw ni bonya ani horoya nko me min kira jamana la o ma bennema o de kama to ba fo ko la lutte continue kele be continue ambe to ka kele ke pour que Mali ka se ka horoya na dambe sigam parce que min kira Mali la le 29 juillet vote make ni tara koron fe yoro chamala uye mogo jagwa u ka voter candidat doy marfo de be mogo bulu rebelu nyamo bulu ay voter candidat yi nama voter amba foga yoro dola uye urnuta katanu yoro ja kanga assessoru gain ou menacer kata urnu fa bulletin la candidat killing ka siginay
yɔrɔ dɔ la préfet ani autorité intérimaire ɲɛmɔgɔw u ye dɔ nommé k'u kɛ préfet k'u kɛ ɲɛmɔgɔw k'a sɔrɔ dɔ yɛrɛ ye rebelle yo olu yɛrɛ ma yafa ɲini Mali fɛ u ma réintégré bɛɛ b'a dɔn u ye décret ta k'u kɛ préfet ka dɔ kɛ autorité intérimaire jagoya k'u sigi jamanadenw kan u k'u mara o kɛra kɔrɔn fɛ a ye mun de ye tuguni kɔrɔn fɛ nafolo caman bɔra gouvernement ka magasin la Bamako malo ni ɲɔ k'u bɛ taa n'a ye ka mɔgɔw dɛmɛ kɔrɔn fɛ parce que kɔngɔ ni gɛlɛya bɛ yen o malo ni ɲɔ a ma taa yɔrɔ si a feerela Bamako ka wari bila jufa la ka taa mɔgɔw san n'a ye kɔrɔn fɛ k'a to bila Bamako k'a di fantanw ni sɛgɛnbaatɔw ma a ye nin di a ye voté karisa ye u b'a fɔ ma comme centre Bandiagara Bankassi ni Korow mara la siya kelen de bɛ yan sisan Mali jugu de nana n'o ye dɔgɔnɔ ni bamananw ni fulaw bila ɲɔgɔn na bɛɛ b'a dɔn ne y'a ɲɛfɔ campagne kɔnɔ u y'a kɛ cogo min na y'o fɔ est ce que u b'a dɔn ko campagne na dɔ taar'i da don o kuma la k'a juguya k'a fɔ n'aw ye moto perdu n'aw ka moto jenina fɛn min tiɲɛna aw fɛ an b'a sara aw ye a ye voté karisa ye n'a gagnera aw ka siya de ka candidat don est ce que u bɛ se ka mɔgɔw hakili minɛ est ce que Mali responsable kan k'o to kuma fɔ o kɛra a ye mun ye tuguni tile 60 fɛ Mali la u yi pressé ka gouverneur ni préfet dɔ nommé k'a sɔrɔ région a kun créera kabini 2012 u ma foyi kɛ ka réunion sigi région sigi ko wari tɛ yen a tora tile dama dama yani campagne ka kɛ u taara décret ka préfet sigi ka gouverneur sigi k'a sɔrɔ région yɛrɛ cercle min kan ka don région kɔnɔ région nun ka limite a ma kɛ fɔlɔ o dun kan ka kɛ fɔlɔ k'a dɔn région a limite ye jɔrɔ jumɛn a bɛna marché cogo min na ka tila ka préfet ni gouverneur nommé u tila k'u nommé k'a sɔrɔ foyi ma kɛ o bɛɛ ka mɔgɔ hakili sonya ka mɔgɔ nisɔndiya u ka voter an nana mun de ye tuguni a y'a dɔn tiɲɛni min ye Mali sɔrɔ 2012 mun de y'a kɛ ne y'a fɔ campagne ko yan ka l'armée janfa parce que u ye l'armée tiɲɛ u taara ni politique ye l'armée la u tɛ kɛlɛminɛnw d'u ma an ye mun ye campagne kɔnɔna la ka soldats minnu bɛ formation la minnu bɛ kɛlɛ la ka kɛlɛ bɛ kɛ cogo di k'a kalan u y'u bɔ a la k'a bila ka taa campagne la ka taa campagne kɛ karisa ye aw ka dugu la an bɛna jati kɔfɛ n'a ma kɛ premier aw ka dugu la n'a ma caman sɔrɔ aw ka dugu la an b'aw sanctionner an b'aw punir ka soldats dɔ bila ka taa ko i taa campagne kɛ ni karisa ma gagné aw fɛ aw tɛna grade sɔrɔ tuguni ko i n'a fɔ ɲinɛna min ye Mali sɔrɔ 2012 mun y'an sɔrɔ 81 fo 2012 fo an ka jamana ka ci u ye politique de don l'armée la l'armée dun politicien si ta tɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i nana fanga la i kɛra majorité kɛra opposition i mago bɛ l'armée la i mago bɛ juge la i mago bɛ police la i mago bɛ gendarme la o de kama u b'a fɔ les forces républicaines olu man k'i da don politique la fiyewu mɔgɔ si man ka na ni politique ye l'armée fanfɛla la o de y'an ka l'armée cɛ an ɲɛna o bɔra la mais an nana ye campagne la min y'an ka l'armée cɛ kɔrɔlen u seginna kelen kan tuguni an y'a ye Kayi mara la a y'a dɔn n'i ye rail tiɲɛ n'i ye chemin de fer faga i ye Kayi kaw bɛɛ faga rail tiɲɛna Kayi balo tɛ Kayi foyi tɛ a tora tile dama dama an nana ye télévision la u n'a ye locomotive ye ko locomotive kuraw de sanna foyi aw bɛn'a ye foyi tɛna bɔ a la u tɛ se ka rouler u tɛ foyi dɔn o ye ka mɔgɔ hakili sonya dɔrɔn mais min ka jugu n'a bɛɛ ye cheminots ka sara retraités cheminots ka sara a bɛ san 1 bɔ retraités m'u ka pension sɔrɔ baarakɛlaw a bɛ kalo 6 bɔ m'u ka sara sɔrɔ ninnu bɛɛ taara u ka sara d'u ma k'a sɔrɔ a tora tile 1 tile 2 yanni élection ka kɛ donc i n'a fɔ
i bɛ kɔn ni minɔgɔ k'a bila hadamaden la k'a gɛlɛya après i bɛ tila k'a ka dumuni na minɔgɔ dɔn a k'a droit i bɛ n'o d'a ma a b'a fɔ alhamdulilayi karisa e de ye n dɛmɛ o tuma an bɛ vote o kɛra ka i bɛɛ b'a dɔn jamana yɔrɔ bɛɛ la sɛnɛkɛlaw est-ce que aw b'a dɔn yɔrɔ caman la engrais ni semence min kan ka di sɛnɛkɛlaw ma kabini mois de mars avril a ma d'u ma yɔrɔ caman la a ma d'u ma élection surunyana ou bien élection do u taara engrais ni semence du sɛnɛkɛlaw ma k'a ye voté karisa ye karisa de ye engrais bara ka na a ye duwawu k'a ye ale de b'aw fɛ k'a sɔrɔ engrais ni semence gouvernement o gouvernement kan k'a kɛ o ye diyagoya mais u m'a di mɔgɔw ma u ye gɛlɛya sinsin u kan ka tila ka n'a d'u ma k'u ka voté karisa ye sisan yɔrɔ caman la sɛnɛ yɛrɛ bɛna tiɲɛ ala k'an kisi o la a ye min de ye donc o de y'a kɛ n ko fɛn min kɛra élection ma kɛ ɲininkali dama dama bɛ n fɛ k'a fɔ a bɛ se k'a fɔ cogo di hadamaden bɛ se k'a faamu cogo di gouvernement min élira président min élira 2013 k'a fɔ k'a ka lakana sabati jamana kɔnɔ o y'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ kɔrɔn fɛ lakana ma sabati mɔgɔw bɛ ka faga don o don sisan lakanabaliya nana centre la Mopti région la mɔgɔw bɛ ka sa ka ɲɔgɔn faga don o don Tunbutu, Gao, Kidal, Menaka ani Mopti région lakana si tɛ yen mɔgɔw bɛ siran u bɛ ka ɲɔgɔn faga jamana tiɲɛna fewu a juguyara se ma ka tɛmɛ rébellion waati la a bɛ se ka hadama hakili ɲini cogo di o jamanadenw kelen ka taa voter ka fɔ o fanga in k'a ka taa place la o bɛ se ka mɔgɔ hakili minɛ cogo di ɲininkali wɛrɛ bɛ yen a bɛ se ka kɛ cogo di population malidenw min bɛ gɛlɛya in na Gao min bɛ o gɛlɛya la Tunbutu min bɛ o gɛlɛya la Menaka min bɛ o gɛlɛya Mopti région la u y'a dɔn ko gouvernement bɛ se ka baara kɛ lakanabaliya juguyara o population bɛ se ka voter o gouvernement ye siɲɛ kelen k'a ka to place la n'aw ye Tunbutu Mopti Gao population ta bɛɛ bolila rébellion y'a kɛ bɛɛ taara kɔfɛ u bɛ camp de réfugiés la dɔw yɛrɛ bɔra ka taa Tilebin fɛ u bɛ Bamako u bɛ Segu u bɛ Sikaso donc mɔgɔ ɲɛnaman tɛ o yɔrɔw la sisan par exemple n'i ye k'a fɔ exemple la n'i ye Menaka ta k'a sɔrɔ rébellion ma wuli mɔgɔ 50,000 de tun bɛ yen o kɔrɔ ye mun ye ni vote kun kɛra a ɲɛ ma k'a sɔrɔ rébellion yɛrɛ ma wuli an man ka tɛmɛ mɔgɔ 50,000 kan o b'a sɔrɔ rébellion ma wuli rébellion wulilen population bɛɛ bolila ka taa mɔgɔ si tɛ Menaka sisan administration mɔgɔw de bɛ ani tribu ɲɛmɔgɔw dama dama minnu tɛ se ka taa yɔrɔ la ani soldats u mɔgɔ dama dama de bɛ yen a bɛ se ka mɔgɔ hakili minɛ cogo di ka n'a fɔ ko Menaka mɔgɔ 33,000 de votera karisa ye Menaka 33,000 o ye n'a fɔ comme si Menaka population a bɛ 200,000 de bɔ o de kan ka kɛ électeur 33,000 kan ka sɔrɔ o dun jamana tɛ yen mɔgɔ si tɛ yen mun de y'o kɛ u ye urne ta ka mɔgɔw bagabaga ka t'u fa bulletin la min ka di ye ka bila ka taa a bɛ se ka kɛ cogo di ko Burem cercle la vote kɛra yɔrɔ dɔ la i n'a fɔ à peu près mɔgɔ 10,000 cercle min mɔgɔ si t'a la bɛɛ b'a dɔn hali ni kɛlɛ kun ma wuli la mɔgɔ min b'o cercle la o yɔrɔ la o commune la a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 1000 kan k'a sɔrɔ kɛlɛ ma wuli sisan mɔgɔ foyi tɛ yen bɛɛ b'a dɔn se ka n'a fɔ cogo di ko à peu près mɔgɔ 10,000 o de votera o bureau la o mɔgɔ 10,000 la candidat kelen candidat bɛɛ 0 fu de sɔrɔ candidat kelen mɔgɔ kelen sɔrɔ a 10,000 to bɛɛ votera candidat kelen
o bɛ se ka hadama hakili minɛ cogo di o kɛra kɔrɔn fɛ a bɛ se ka faamu cogo di ko u ye gɛlɛya sinsin mɔgɔ minnu kan i n'a fɔ Kayikaw bɛɛ b'a dɔn Kayi bɛɛ bɛ ka kule baara foyi ma kɛ Kayi région la a bɛ se ka kɛ cogo di ko Kayikaw kelen u de bɛna voter fanga min ye gɛlɛya sinsin u kan k'a fɔ ko fanga ka taa place la donc o case o ɲininkali dama dama a jaabi donnen don élection ma kɛ o suɲɛni yurugu-yurugu bourrage des urnes o de kɛra o de kama ko maliyɛnw ma fɛn min kɛra an b'a hakili to an k'an janto a yɛrɛ la n'an m'an janto a yɛrɛ la jamana bɛna tiɲɛ o de kama ko an ma sɔn résultat ma an bɛ a wuli ka jɔ a wuli ka jɔ an bɛ continuer ka lutter fo a ka se waati min na sariya ninnu bɛ yɛlɛma an bɛ élection ɲɛnama sɔrɔ parce que n'an m'a kɛ fɛn min bɛna Mali sɔrɔ n bɛna ɲɛfɔ ye a y'a dɔn Sina dɔnbaga y'a dɔ y'a fo a ka ɲɛmɔgɔba dɔ fɛ a tun bɛ ka conseiller spécial a ko a ma jamanatigi n'i b'a fɛ k'i jugu kɛlɛ i b'a fɛ jamana wɛrɛ kɛlɛ k'u yɛlɛma k'u k'i ka jɔn ye kana kɛlɛ wuli nɔfɛ n'i ye kɛlɛ wuli mɔgɔ caman bɛ na sa nafolo caman bɛ t'a la kɛlɛ in fana bɛ se k'a mɛn n bɛ fura min d'i ma o jamana i bɛ fɛn fila de sabati sinsin o jamana la i b'u ka l'école tiɲɛ u bolo i ka baara kɛ u ka école ka tiɲɛ u bolo